Haidara eka kote mogo bolo na sorola atumi mau bolo sizamba soro atumbana Haidara ko abe ala bolo Haidara eka kote mogo bolo na sorola ne ni fo asan ka jande mais akeri na fo mogo ma lame mogo makala Allahu akbar bente yoro islamiyya te Allahu akbar sigatola jamakulu nama ben nam ala taw deme Allahu akbar mingo aye jogo dila jogo ye diine nu ko anga faga o jogo cena minu ndew mega ka faga bi olu ya don ko ni ko an kuma to kun hakili to olu la ko ni sigatola Allahu akbar Haidara eka kote mogo bolo na sorola atumi mau bolo sizamba soro atumbana Haidara يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم وإلى الله مرجعكم جميعا Allahu akbar Haidara ni ala ka kuma de aw minnu waye limaniya join alaykum anfusakum Allahu akbar sigatala alaykum anfusakum koredi ayer ko emingu islame ko ika nunun toyi ko ere ki yere laje ngo ka min dabla ngo ka jenaya dabla ka shunyani dabla ka bingan dabla ka hasidiya dabla ka nafigiya dabla ka shinjitiga dabla o kuma na o bila yere kan Allahu akbar toyi Haidara mbiga ka Qur'ane de fuye ala ye munge ka dafa ko la yadurrukum man dalla iza tadaitu Allahu akbar Haidara minu ngo an bita barila minu ngo an bita boli sonyoro la minu ngo an bita komo boyoro la ala ko ni e sona ale tama ko lu ka toro te soro Allahu akbar sigatala Allahu akbar Haidara ko wa minu masone ala tama ani aw minu ngo sona kwa meome abebi segine alama Allahu akbar ko mina kiri tigani nyonje koma kaka an karamɔgɔw bi kɛnɛ kan yan bien kacha u ye fɛn fila de fara ɲɔgɔn kan a jara daw la ten daw b'a fɔ mais hali u m'a kɔrɔ ɲini Allahu akbar sigatala wala el qitalu wal qatl kuma fila de ye nin Allahu akbar sigatola kuma ninnu kɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na kojugu wala ala m'a fɔ fiyewu ko ne ala ye mɔgɔ faga wajibiya aw kan a ma fɔ ten Allahu akbar mafoti kitalu o kɔrɔ de ɲɔgɔn kɛlɛ ne ko n ye silamɛ ye n wulila n ko n bɛ seli fana seli mɔgɔ dɔw wulila ko n tɛ seliya Allahu akbar bon ni mɔgɔ min ko i tɛ seli a tigi bɛ wuli k'a jɔ de cɛ i tɛ seliya sigatola wulibali o tuma na ala ko ne ma i ka seli cogo ɲini Allahu akbar a bon ni ne ye n ka seli cogo ɲini o de ye el qitalu sisan el qatlu tɛ dɛ bal el qitalu de kɔrɔ ye défense jugu jɔlen don e yɛrɛ jɔlen don a bɛ fɔ o de ma el qital Allahu akbar Haidara a bɛ ɲɔgɔn faa kɛnɛ kan walima a bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ n'a ye ɲɔgɔn kɛlɛ fagali bɛ se ka bɔ a la banani bɛ bɔ a la ɲɛnɛmaminɛ bɛ se ka bɔ a la o tuma na a bɛ fɔ o de ma ko el qital arabukan na Allahu akbar ala ko n ye yɛrɛ kɔlɔsi k'i yɛrɛ défend i jugu fɛ n y'a wajibi y'i kan parce que n'i ma kɛ cɛ ye i ka diinɛ tɛ se ka kɛ o tuma na i yɛrɛ ɲini mais a m'a fɔ taa bi mɔgɔ kan dɛ o ma fɔ Allahu akbar abali a y'u ɲininka an karamɔgɔw bɛ yan bien ni aya caman de bɛ kuranɛ kɔnɔ sigatala el qitalu ala b'a fɔ qatiluhum a y'u kɛlɛ wa yal'anuhumullah ala b'u danga mais wa qatiluhum a y'u kɛlɛ a ma fɔ a y'u faga dɛ ko a y'u kɛlɛ maa min ko i ta ti kɛ kan'a to a ta la dɛ i ta kɛ n'a nana a kɛlɛ ani silamɛya de surusu yɛrɛ bɛ mɔgɔ su ka kɛ kɛlɛ kan walima fagali kan o ye fɛn nation kelen a fɔ hali kafiriw ka sariya la bin kɛr'i kan i b'i yɛrɛ to a tigi bolo bon n b'i yɛrɛ ɲini est ce que n b'i yɛrɛ ɲini bɛɛ
fagali ye wa Ano ka jan. n b'i yɛrɛ ɲini n'i ye bere ta n'i siranna i tɛna boli ka n don n ka so Siga t'a la i b'i yɛrɛ ɲini. n'i ma sira bere ɲɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni min bɔra o la o kɛra fagali ye sa o kɛra jogini ye o en tout cas a y'aw yɛrɛ defa kuranɛ ye nin de fɔ Aïdara Allahu Akbar wallahi nin don ne ye nin kuma in fɔ an yɛrɛ ka yan karamɔgɔ dɔ a murutira ko ala de ko ka fagali kɛ ko fɔ diinɛ ka k'a ta ye ala de ko an ka mɔgɔw fa fɔ diinɛ ko kurufin bɛɛ bi kuma u bɛ wajuli kɛ u tɛ kuranɛ dɔn ala de ko an ka mɔgɔw fa nin ye karamɔgɔba dɔ de kuma kan wallahi tallahi an bɛ musafa ka mawuludu kɛnɛ kan ni ne Aidara kun y'a dɔn k'a faamu silamɛya kɔnɔ ko silamɛya yɛrɛ de y'an bila an ka mɔgɔw fa ne kun bɛ bɔ a la ni ala bonya cɛ maa man ka don diinɛ na o bagan c'est-à-dire ne y'a ye c'est-à-dire internet kan chose a tɔgɔ ye di waraba a bɛ ka sinɛ denni aw b'a fɔ ko bisi a bɛ k'a ladon a ma dun fiyewu ne y'o ye ɲɛna waraba bɛ ka bisi den ladon k'a sɔrɔ a balo don a ma dun fiyewu wara ka hinɛ adamaden ka juguya wara ye ka mɔgɔ ni bɔ innocent a tɛ foyi kalama k'o tɔgɔ bɛ da diinɛ na a y'a lajɛ hasubunallah anw bɛ ala ta fɔ an zɛmɛnen an ka ala la parce que jamana in kɔnɔ yan i sɛmɛ ala la dɛ ni maa o maa ko laadiriya e de ye faso jugu ye ni maa o maa ko tiɲɛ ka baara kɛ e de ye faso jugu ye nka ne Aidara b'a fɔ zɛmɛ bɛ n ka ala la an y'o wulibali fɔ laadiriya ti jamana mɛ don o don sɛgɛn bɛ Mali ala bɛ se ka jamana dɔ da cogo di ka a tɔgɔ da sɛgɛnbaatɔ jamana kɔgɔji kɔni t'an bolo kɔgɔji ni kɔgɔji t'i bolo tiɲɛna i bɛ sɛgɛn nka sɛgɛn ti ban an y'a fɔ an ka faamaw ye dɛ ala faama bɛ ye dɛ min bɛ sen na ala b'a kalama dɛ ni faama kelen ye fantan kɛmɛ ni yɔrɔ dun sɛgɛn ti ban ye dɛ faamaw a ye siran ala ɲɛ a ye siran ala ɲɛ a y'aw kɔlɔsi n ka kado don mawuludu in na k'a d'aw ma ala bɛ yen dɛ wallahi ala bɛ yen tile bi bɔ ka bin doji mɔgɔ ma wele ko ka taa bulon dɔ seere walima ka taa vidage kɛ a bɛ se dɔ kɔnɔ dɛ kalo bɛɛ tɛ adamaden i bɛ taama n'i sen ye i seli o seli i b'i kuru balɔntanaw u sen bɛ kuru i yɛrɛ sigitɔ i sen bɛ kuru i datɔ i sen bɛ kuru i sen bɛ nin mouvement camanba in bɛɛ kɛ mais doji gɛrɛsi tɛ taa k'a la dɔgɔtɔrɔso la a tigi a fɔrilen don ala bɛ yen dɛ faamaw fanga ye waati ye aw kun tɛ yen o a kun tɛ yen dɛ faama o faama n'ala ye fanga kalifa i la n'i ma hinɛ i ka marabaaw la n'i y'u tɔɲɔ k'u niyɔrɔ dun ni ala min i mago sa k'i ka fanga tiɲɛ i bɔlen kɔ fanga na i denw bɛ tila ka saraka minɛ hali ni miliyari bilabilalen don a ka gabugu kɔnɔ a caya fɛ bilahi ayi wari tɛna ni bonheur ye dɛ ne hakili la tubabuw de y'o fɔ ne t'a fɔ cogo dɔn ko l'argent ne fait pas le bonheur a bɛ fɔ ten wa wari tɛ sago kɛ o wallahi ala de bɛ sago kɛ wari tɛ sago kɛ dɛ ala de bɛ sago kɛ
n'i ye milliardaire ye sigara la i b'a dɔn wari tɛ ala don an ka professeur joli sara docteurw la furakisɛ ntanya y'o ye mana an ka da ala la faamaw i ka 200 kalo sara i wasa n'o ye wallahi hali n'i ye kafiri ye diɲɛna ya kɔni ala b'i barika don 200 in na k'i ka denbaya hinɛ nka n'i ye halala to yen ka walita cɛ k'a k'i kun i ni balaw ti ban i t'i lafiya o n'i ma lafiya wari ye mun ye don o don n'a ma fɔ nin bana jugu in b'i la a bɛ fɔ a y'a ta ka taa faransi faransi de bɛ se ka ala kunbɛn o tɛ se dɛ ni faamaw ye faamu u b'a dɔn ni ɲin b'u la ne Hayidara kelen don mori nasi ko tɛ sɛbɛn ko tɛ doma ka furamugu ko tɛ la tile ala b'i dɛmɛ ala ka jɔnw tɔɲɔ ala b'i ta tiɲɛ k'a sɔrɔ kuranɛ durusilaw b'i ka so ye bilahi san o san an bɛ nin kado di an ka faamaw ma ne ma sara ɲiniw fɛ a la dɛ nin sara t'u bolo nin sara t'u bolo dɛ u kɔni u mana mɔri sɛbɛn minɛ u bɛ miliyariw di u mana nasi minɛ u bɛ miliyɔnw di nka ne ti nasi di n di sɛbɛn di ne bɛ min d'u ma walahi u ka hɛrɛ bɛ nin na nasi ni sɛbɛn n'i ye tɔɲɔni kɛ n'ala ka balawu ko a bɛ na force armée tɛ se k'o kunbɛn tɛ se uruwaw sara ka garde corps to da la o ma mɛlɛkɛ empêché dɛ se bɛ ala kelen dɔrɔn de o tuma na nin ye kado ye k'a di faamaw ma san o san an ka donba bɛɛ la an bɛ faamaw sɔn u ma kado di ne kɔni ma nka ne ka kado filɛ k'a ni u la ko Italie ne m'a fɔ kɛ silamɛ dɛ non taa don kerecɛnya la taa boli sɔn o y'i kungo de n'i sera lahara o bɛ ɲɛnabɔ ye o nka diɲɛna yan faama kɛ laadiri ye i mago bɛ fɛn o fɛn na ala b'a d'i ma i salen kɔ ala b'a jɔ n'i denw ye nka n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ o ye tile damadɔ de ye n'ala m'i halaki bom de don nka a cili ma se i taalen kɔ a bɛ ci i denw na yan wulibali don dɛ wulibali don dɛ ka fantanw ni yɔrɔ dun k'i sigi ko bi jara sini bi koya e y'u da u tigi bɛ yen Allahumma fashhad inni kad ballagtu ala kɛ n géré Hayidara ye min dɔn a y'a fɔ ala ne natare de la ne ma nata faama na o tuma na denmisɛnw a b'a janto silamɛya i mana sira ala ɲɛ cogo o cogo a kɛ mali bilama mali fanga mɔgɔ si tɛ se k'a kɛlɛ ko a tɛ silamɛya fɛ oui c'est vrai n'a tɛ silamɛya fɛ o y'a kungo de mais ni ne ko n bɛ seli faama bɛ taa fɔ ne ma ko n kana seli wa ni n ko n bɛ sun ko n sun yɛrɛ ti tigɛ ne bɛ wele commissaire fɛ o la o tuma na aw ɲɛ bɛ mun na silamɛya la yan ko n'i ko b'o kɛ mali la yan ko mali faamaw kɛn bɛ k'o bali o ye mun ye o tɛ dɛ o tuma na foyi tɛ yen k'u bɛ se ka don aw n'a hakili cɛ a k'a yɛrɛ kɛlɛ o kama o fɛn tɛ yen o bɛ min fɔ siɲɛ caman ko dulɔso cayara o ye tiɲɛ kɛ dulɔso caya faamaw tɛ dulɔso caya o
dulɔminaw de bɛ dulɔso caya tiɲɛ kɛnɛ kan siga t'o la Haidara e y'a faamu wa kojugu o tuma na n'an ko 95% musulman fo an k'o de yira Allahu Akbar kɛnɛ kan an b'o yira ni mun ye ne ka misiri la kira ye min fɔ dulɔ la ne b'o fɔ n ka selilaw ye siga t'a la a kana dulɔ min Allahu Akbar a kana sɔn a denw ka dulɔ min tiɲɛ dulɔ man ɲi Allahu Akbar dulɔ b'i kunna koya tiɲɛ k'i kɛ ka bana jugu bil'i la k'i faga yan i bɛ tila ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ n'o fɔra misiri bɛɛ la ne m'a min n denw m'a min n teriw m'a min dulɔso bɛ se ka caya cogo di a tɛ caya a bɛ dabila Allahu Akbar e y'i ka dulɔso jɔ k'i ka kuran yelemanw k'a kɔnɔ Allahu Akbar siga t'o la maa ma na kalo sara sotigi nana ka kalo sara nɔfɛ i y'o bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'o sara tiɲɛ kalo kura ta kɛra ten maa b'a fɔ a datugu a b'a yɛrɛ datugu bani o tuma na ne bɛ min fɛ an kana silamɛya kɛ dabara ye tiɲɛ siga t'o la dabara ye mun ye he dulɔso cayara an bɛ taa dulɔso ci jɛnɛyakɛla cayara an ti jɛn n'a ye o ye dabara de ye tiɲɛ kɛnɛ kan mɛ baara kɛ wala Allahu Akbar ni wulibali i bɛ mun labaara kira ye min f'u ye mɔgɔw wele ka na ala ma mɛ an ka misiriw kɔnɔ mun bɛ fɔ ye foyi Allahu Akbar n'i yɛrɛ kan fila seli hali ni jurumu b'i kulu jurumu bɔ hali ni jurumu b'i kɔ b'i kulu n'i ye salamu bila ka nin wuruji in kɛ ala b'a bɛɛ yafa tiɲɛ o b'a fɔ tan walimuso bɛ cɛ bolo b'a bolo Allahu Akbar n'ala y'o yafa o tuma na ne muso b'a bolo ne ta ye jumɛn ye Allahu Akbar Haidara e b'o fɔ jeni ye faama min bɛ ka faso nafolo dun k'o ka arakan fila seli ko ala bɛ yafa Allahu Akbar fantanw ka miliyariw dalen b'a kɔnɔ tiɲɛ siga aw ka dulɔso bɛ dɔgɔya a tɛ dɔgɔya dɔ de bɛ fara a kan dulɔko kuma ti fɔ Allahu Akbar siga t'o la ani faama bato nin dabarabaya in bɛɛ bɛ tiɲɛ na mɛ n'i ye ninnu ye ŋunuma na faamaw nɔfɛ Allahu Akbar siga t'a la ala faama tigɛlenw la tiɲɛ bani Allahu Akbar e ka kuma bɛ se ka don dusukun jumɛn na a tɛ don nin bɛɛ bi fɔ mɛ ala kama a to i k'u ni faamaw ye Allahu i tɛ Akbar se ka da la min ko ala bɛ yen ko nin don Allahu Akbar siga t'a la Haidara hasbunallah ni'mal wakil kuma ti ho ha ho o ti diinɛ dilan o baara de bɛ diinɛ dilan baara kɛnɛ kan Haidara baara wallahi ne delila k'a fɔ yan gouvernement o kɛlɛ cogo t'anw bolo nka an bɛ wulibali f'u ye nka n'an dɛsɛra an ka fara an yɛrɛ kan an k'an yɛrɛ dɛmɛ o kɔrɔ ye di dɔgɔtɔrɔso tɛ yan mɛ mali 95% musulman Allahu Akbar siga t'a la diinɛ ɲɛmɔgɔw anw ye nin réunion kɛ siɲɛ 4 an ma se ka bɛn a k'a dabila la Allahu Akbar a bɛ dabila o a y'a kɛ mali silamɛ bɛɛ a y'u wele juma o juma maa o maa n'i bɛ seli ni seko kɛra dɔrɔmɛ 5 ye a bila ka na kɛsi la Allahu Akbar ni seko kɛra dɔrɔmɛ 10 ye sikaso k'a ta minɛ segu k'a ta minɛ kayi k'a ta minɛ bamako k'a ta minɛ n ko n'an y'a fara ɲɔgɔn kan an bɛ hôpitali jɔ bamako a ɲɔgɔn tɛ faransi Allahu Akbar siga t'a la a bɛ jɔ an y'a réunion 2nan kɛ dɔw ko hakilila in ka ɲi ko mɛ a tɛ se ka kɛ Allahu Akbar an ko mun na ko n'a wari minɛni daminɛna ko dɔw b'a bɛɛ dun Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar dɔw yɛrɛ alimami dɔ tun bɛ yen o ko a filɛ a fɔra ko jate fɔlɔ la k'olu k'u ta jɛrɛ ko hali n'ale ye duloki kura don k'u b'a fɔ ye nin ye dɔgɔtɔrɔso wari ye siga Allahu Akbar bani Allahu Akbar wallahi bɛ an ka caya ye mun ye foyi ɲa mɛ ne ye ansariw wele dakurunya kelen Allahu Akbar n ko président ma gɛlɛya dɔɔnin b'a fɛ mali kɔnɔ yan a kɛra an ka wajulikɛla dɔ de banni na gindo Allahu Akbar siga t'a la u y'a degunnen ta ka na n'a ye dɔgɔtɔrɔso la Korofina
olu y'a bila ka taa Pointe ko bɛɛ kɛra a ma dayɔrɔ sɔrɔ ko place bɛɛ fara jigiyɔrɔ yɛrɛ tɛ yen ne yɛrɛ balimakɛ dɔ bɔra Tamani ka na a degunnen n y'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la chose an kɔrɔ yan Gabriel Touré la docteur ɲɛmɔgɔ min na ko Hayidara n ko n kɔrɔkɛ degunnen de bɛ n bolo o bolila ka dɛsɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la Hayidara a ko place foyi tɛ yan a ko n b'i bila ka taa Pointe sisan i ka taa n'a ye ko c'est urgent n yɛlɛnna n'a ye o ɲɛmɔgɔw fana nana ko a kɛra cogo di n y'a ɲɛf'u ye olu fana ye boli daminɛ bilahi u y'a ta ka bɔ mobili kɔnɔ yan'a ka da sara parce que u ye banabaatɔ de ta min ka kusa dɔɔni ka bɔ a ka lika k'o bila duguma k'ale bila o nɔ na a sara o yɔrɔ la yen docteur m'a lajɛ yɛrɛ c'est trop o de la ne ye nin wele da silamɛw ye an k'a lajɛ an k'an yɛrɛ dɛmɛ an ka gouvernement to yen u ko k'a tɛ se ka kɛ ne ye Ansaru président wele n ko bon n mago bɛ min na n bɛ fɛ ka Ala ka so jɔ sisan a kɛra u ɲɛna ko n ka bɛ misiri de ma u ye wari fara ɲɔgɔn kan kalo 3 u nana fɔ n ye ko 400,000 ani 30,000 k'u y'o sɔrɔ k'o b'a ɲɛ yan n ye ingénieur wele Sogoba n ko e taara farajɛ caman jamanaw na dɔgɔtɔrɔso dɔ jate minɛ i k'o plan bɔ Ansaru bɛna jɔ Sogoba ye plan bɔ ka d'u ma san ma dafa u nana ni miliyari 1 ani miliyari 100 ani miliyɔn 300 miliyari 1 miliyɔn 300 président nana wari di ne ma ne ko n bɛ mun kɛ nin na a ko ne ko i b'i wari bila i bolo yen a bɛ so in de jɔ n'a banna a banna ni min y'a jɛ a b'o fara a kan a ma jɔ président de la république taara a tigɛ a tɔgɔ a bɛ fɔ o ma cogo di inauguré k'a dayɛlɛ o kun ye Tumani ye Amadu Tumani a donna kɔnɔ k'a lajɛ a ko baara kɛra a ko nka opéreli kɛyɔrɔ n ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔw ko dɔw b'o jɛ n k'u k'a labɛn ka n'a fɔ n b'a kɛ o y'a sɔrɔ min bɛ dɔgɔtɔrɔ ministériya la Touré a ko n ye kalifara ale ma u nana olu ye min d'a ma u ko 1,50,000 u mana ni 1,50,000 ye dɛ u nana baara dɔw k'a kɔnɔ ko opération bɛ se ka kɛ sisan k'o bɛna 1,50,000 ma mais président ye layidu ta ko Hayidara nin dɔgɔtɔrɔso in i ka sira man ɲi n bɛ goudron da la fɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ n ko a ma kana dan dɔgɔtɔrɔso ma taa ni goudron ye fɔ an ka 5 ni jɔyɔrɔ la a ko a jɛna n'o ye a goudron dalen filɛ nin Manil Fard Manil Jabbar Manil Muhyi Manil Mumit Manil Nasir Wahid La ilaha illallah Muhammad Rasulullah c'est pour n bɛ ka nin fɔ ye mun kama silamɛya tɛ kuma ye mɔgɔ faga tɛ baara de don ani ɲɛtaga an filɛ sigiyɔrɔ min na bi banabaatɔ 20 bɛ sɔrɔ a kɔnɔ minnu bɛ ka furakɛ fi sabilillah maliyɛnw don Ala kama u tɛ dɔrɔmɛ sara u bɛ bon nin ye silamɛ jɛkulunin dɔ ka baara ye u dan'o ma u binna kɔrɔfɛ mɔgɔw kan k'u cari ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ dɔ ye ne wele a ko Hayidara a ko maliyɛnw b'an kɛrɛfɛ jamana dɔ la a ko dɔw bɛ tile 3 kɛ lɔgɔmanya 1 k'u t'a sɔrɔ n tɛ jamana tɔgɔ fɔ mais a dɔnnen don n ye Ansaru président wele n ko bon alijinɛso filɛ dɛ maliyɛnw ɲɛnina minnu bɔra kɔrɔn fɛ ne t'u dɔn maa kelen t'u la ne bɛ maa min dɔn mais n y'a dɔn walidenw don u sɛgɛnna ne y'a fɔ Ansaru président ye alijinɛso bɛ yen ni min mago b'a la ni min bɛ se ka min kɛ président bi yan a ma 1 semaine bɔ u nana 1,100,000 ni joli kun don
18 million kɛmɛ ani million 18 président nana n'a ye n ko non ne t'a minɛ taa n'a ye a ye taa malo san a ka fura san a ka finiw san a ka taa an ka faamaw fɛ yen u ka daka a ka taa n'a ye a ti laban tɔgɔ fɔ kɔ u bɔra yan ni eremɔruku 4 5 a chargelen malo la balo la fura la finiw na ka taa n'a ye Moritani ka taa di an ka dɛsɛbaatɔw ma ye minnu kun bɛ Burukina u taara ye ka taa dɔ di Burukina ka taa Niger Mali réfugié minnu bɛ yen ka taa u seko k'u ye silamɛya bɛ ka baara de kɛ dabara tɛ mais anw ka jamana on est fier k'a fɔ an ye maliyɛn ye nka maliyɛnya ka gɛlɛ dɛ bilahi maa o maa ko an ka faso bɔ nɔgɔ la e b'i labɛn sa n'Ala y'i kisi i kisira n'o tɛ ɛri o ɛri i bɛ se ka faga nin bɛɛ kɛra omnisport balawu kɛra yan mɔgɔ joli kalanyɔrɔ la k'a bɛɛ faga yɔrɔ kelen a y'a lajɛ jamana min bɛ sɔn nin ɲɔ jama ka jɛrɛ jamana kɔnɔ jamana faama si mago t'a la hali polisi kelen ka n'i jɔ k'a lajɛ mun bɛ yen o ma faga maliyɛn kɔ o fagara omnisport Modibo Keyita la Mali bɛɛ ɲɛna ça c'est quel pays sɛbɛkɛla de ye mɔgɔ lagosilen ye yan o la bi ni i bɛ k'a ye polisiw ni gardiw bila ka na ani gendarmew a k'an ka fo a k'an ka fo a ye baara ɲuman kɛ a y'a yira ko a mago bɛ fasodenw na kisi bɛ Ala de bolo mais faama bɛ fɛɛrɛ tigɛ i bɛ k'a ye ni ce amin o la n bɛ kuma jɔ yan an yɛrɛw ka faamaba bɛ yan n'o ye Jalo ye n'o y'an ka minisiri ye ale bɛna foli kɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni walanda ye denmisɛnw a ye to ka Hayidara lamɛn jamaw salamu alaikum an kilenna hɛrɛ la Ala ka amina rabbi Jalo sunna kunadiya sudo k'a ye mɔgɔ ba yiri ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ la ka na Ala mankutu dumanw lamɛn ka na kira Rasulilahi sallallahu alaihi wasallam o mankutu lamɛn Ala tanu a ye Rasulilahi a y'anw don ka uma mantoya la ko kuma fana fɔli lamɛn dala o bɔra maa min na n'o ye kira Rasulilahi joli ye donc Usman Madani Hayidara i ni baraji i ni baraji n sera yan sunna jamana kuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ko ne nana n k'i fo ka Mali silamɛw fo ka bonya latɛmɛ ni ye silamɛya ani Usman Madani Hayidara jɔyɔrɔ min yerila Mali ko la Mali ye gɛlɛyaw dɔn an ma bɔ a kɔnɔ yɛrɛ fana mais jɔyɔrɔ min n'i y'a kɛ i ni silamɛkulu tɔw i ni ansardin tɔn mɔgɔw donc jamana ɲɛmɔgɔ ko ni n sera yan n k'a ka foli lase i ma k'a ka barikada lase i ma ka barikada nin lase i ma sunna tuguni
an bɛ ka kuma minnu mɛn n'o bɛ ka bɔ i da o kumaw jamanakuntigi ko El Hadji Ibrahim Boubacar Keita an mako bɛ nin kumaw de la diinɛ mɔgɔw da an mako bɛ nin kumaw de la bari Ala ye fɛn dɔ di aw ma a m'o di hari ale ma bari a y'a ka kumakan d'aw ma a ye kuranɛ d'aw ma o ye nafolo ye o ye fanga ye o ye se ye o de la maa ba 50 ɲɔgɔn 50,000 u bɛ stade nin kɔnɔ bi Serifkaw bɛ k'i lamɛn donc i ye kuma min fɔ o kɔnɔ i ye kuma min lase denmisɛnw ma a ko a b'a ɲini nin de ka kɛ kumakanw ye silamɛw denmisɛnw musow mɔgɔw k'a dɔn ko kira Rasulilayi nali anw bɛ o tanu kɛ bi bari silamɛya nana fɛn dɔw d'an ma a nana bɛn d'an ma ka na kelenya d'an ma k'a yira k'a fɔ siya woloma tɛ yen ka Bilali ta k'a kɛ Rasulilayi ka misiri welela ye k'a yira k'a fɔ maaw ye kelen ye chrétiens yahudiyɛw hari minnu k'u tɛ seli u ka balo ɲɔgɔn fɛ Madina bɛɛ k'i ɲi yɔrɔ sɔrɔ Rasulilayi tile la Serifkayi bɔra ka min fɔ k'a yira mɔgɔw la ko silamɛya ye ko an ye maire min ta ka dugukolo kow kalifa a ma ko a bɛ yatimɛw ni yɔrɔ min feere la ko a man ka seli an ka misiri silamɛw Sherif Usmane Madani Haidara i bɛ min fɔ la ko kiritigɛ yɔrɔ ko a ye furujatɔ ka tiɲɛ bila min ko a ye den falatɔ ka tiɲɛ bila min waritigi nalen fanga la ka tila ka tiɲɛ bɔsi a la k'a di setigiw ma donc o kumaw k'o de ka fɔ min b'a to silamɛdenw an kan k'a dɔn ko kalan kan ka kɛ ko silamɛdenw bi diɲɛ bɛ yɔrɔ min a ka kan ni silamɛden bɛ kalan na ni silamɛden bɛ baara la a ka dɔn a ka kɛwale la kunna wolo ka ye a ka yira k'a fɔ a dɔnna ko ninnu bɛ diinɛ la silamɛya diinɛ don a o de b'a to u ɲɔgɔn tɛ u ka baara la u ɲɔgɔn tɛ u ka kalansow la u ɲɔgɔn tɛ u ka kiiritigɛw la n'u bɛ politiki la u tilennen don Sherif Usmane Madani Haidara sunna maa minnu bɛ yan kira Rasulilayi sallallahu alaihi wasallam a y'o de fɔ a ko i b'ale kanu n'i y'ale kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ka tɛmɛ i bangebagaw kan k'o de la i ka limaniya sera anw maa minnu bɛ yan bi n'an b'i kɔfɛ an bɛ k'i lamɛn anw b'a ɲini an ka kɛ maaw ye minnu ye Rasulilayi manto kanu min ye Rasulilayi kanu ka kɛ a dɔ ye k'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ an musow an denw an ka nafolo an y'a bɛɛ di Rasulilayi ma an y'a bɛɛ di Ala subhanahu wa ta'ala ma awa e min bɛ yan bi ni e y'a joli ye ko an y'an kalifa i la donc sunna hakilisigi kuma don Sherif Usmane Madani Haidara i ye min fɔ denmisɛnw ye u k'a dɔn ko diinɛ nin tɛ fagali ye ko diinɛ nin tɛ ninbɔ ye hadamaden tɛ se ka nin bɔ i ma min bila ye ko silamɛ man ka kuma jugu bɔ i da a delila ka fɔ an ɲɛna ko Seyidina Abubakar don dɔ la ni seyiba wɛrɛ furuku donn'u ni ɲɔgɔn cɛ seyiba dɔ nin bɛ ka kuma juguw fɔ a ma Rasulilayi sallallahu alaihi wasallam bɛ k'u lajɛ mais ko Seyidina Abubakar y'a da yɛlɛ ko a b'a jaabi kira y'i kɔ don a ko Seyidina Abubakar i mankulen jɔlen kabini kuma min bɛ ka fɛn f'i ma fo sisan mɛlɛkɛw bɛ ka baraji sɛbɛn u bɛ kana u bɛ k'i dɛmɛ mais y'i da yɛlɛ u taara ne ye n kɔ don donc diinɛ min ko hari kuma jugu kana bɔ da la o diinɛ tɛ se ka kɛ nin bɔ diinɛ ye o tɛ se ka kɛ juguya diinɛ ye bi sunna i ka kumaw b'o de kan jamana ɲɛmɔgɔ ko k'an bɛ nin de fɛ a ka yira mɔgɔw la ko seli ni sun ye diinɛ taala ye mais ko jugu ye diinɛ taala ye ko seli ni sun ye diinɛ taala ye ko tilennenya ye diinɛ taala ye ko bangebaga bonya ye diinɛ taala ye denmisɛnw k'o faamuya ko ka fanga bonya ka sariya bonya k'o de ye diinɛ taala ye bari n'i y'a ye bi an bɛ yan dɔw sɔnna u bɛ si u ɲɛ la dɔw kabini kunu u bɛ ka yan kɔlɔsi olu ye fanga dɔ ye u ka kan ni bonya ye polisiw b'u la gendarmew b'u la maa wɛrɛw b'u la a maaw ka ca donc an bɛ min ɲini Sherif Usmane Madani Haidara silamɛw bɛɛ fɛ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ka kumakan n'a ka laɲini an k'an jija silamɛya ka kɛ dugu ni wusulan ye a ka ye k'a fɔ nin jamana nin kɔnɔ silamɛ jamana don
mais silamɛw kelen ta tɛ chrétiens bɛ yen minnu bɛ diinɛ wɛrɛ la u bɛ yen mais ko silamɛw ko olu de ye 95% ye k'u ka kɛwalew fɛ ko butigiw sira dayɛlɛlenw suɲɛli ma k'u kɔnɔ ko maaw y'u ka motow jɔ ka tile to a la a ma suɲɛ ko furuw tɛ sa la diɲɛ kama ko denw kɛra bangebagaw batudenw ye ko maaw tɛ tɛmɛ ka taa nafolo di diɲɛ ma k'a sɔrɔ kɔngɔ b'u sigi ɲɔgɔn na hakɛto b'a la sallallahu alaihi wa sallam. Salif Jalo kuma ɲɛna. mais an bɛ fɛ ka min fɔ silamɛ bɛɛ ye komi a yɛrɛ b'an ka jamana cogo dɔn mawuludu kɛyɔrɔ ka ca bamakɔ yan kojugu o sababu kama u sera ka sécurité mɔgɔ minnu bila ka na polisiw ni gendarmew ni gardiw la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a tɛ labɔli kɛ parce que u tilala fan bɛɛ fɛ o la an ka faamaw tun y'a ɲini an fɛ précisément ministre de cira ma k'u b'a ɲini anw fɛ ala kama ani an yɛrɛ ka sécurité kama ani basigi kama n'o y'a sɔrɔ denkundi min bɛ na o b'a ɲini an fɛ an ka sufɛla bɔ a la an k'a kɛ tile fɛ ko o la o b'u hakili sigi kosɛbɛ ka tɛmɛ sufɛla in kan bon anw tɛ ka fanga sɔsɔ a bɛ fɛn min ɲini n'o t'anw ka diinɛ tiɲɛ a bɛ se k'an ka lahalaya dɔ de yɛlɛmɛ mais a t'an ka mawuludu bali i ye mawuludu kɛ su fɛ i y'a kɛ tile fɛ mawuludu ka kɛ dɔrɔn aha o tuma na ne yɛrɛ b'a ɲini aw fɛ u ye min fɔ denkundi nata an ka na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan seli fana pour que an ka se ka tila ka ɲɔgɔn labila k'a sɔrɔ su ma ko aha an b'o ɲini aw fɛ aha an k'a kɛ ten k'o cogoya kama n'a jɛna n'o ye ayiwa ne yɛrɛ jɛna n'o ye aha mais n y'a f'u ye dɛ ala y'i seere ministre tulo bɛ n na o a ma bɔ fɔlɔ n y'a fɔ a ye monsieur le ministre n ye faamaw ka ci mɛn nka n tɛ layidu d'i ma n bɛ kuma n ka jama fɛ n'u jɛna n'a ye an b'a kɛ ten n'u ma jɛn an b'an da kɛ su fɛ n y'a fɔ a ye aha ɔ o tuma na ni aw jɛna n'a ye o diyara ne ye o tuma na an b'a kɛ ni ala sɔnna do jumɛn don tarata an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan tarata mardi mardi seli fana n'o ye tarata ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ani araba wula fɛ wala c'est ça o ye dugawukala ye o tuma na denkundi an bɛna kɛ tile fɛ ni ala sɔnna ala k'o jira an na ala ka bɛɛ kisi su in na n'o ye mawuluduba in su ye an ma foyi fɔ denmisɛnninw ye u ka sira ala ɲɛ u k'a dɔn silamɛya mɔgɔ faga diinɛ tɛ dazago diinɛ tɛ silamɛya b'an wele ka na kelenya de ma ani ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛya a bɛ silamɛ hakɛ kɔlɔsi a b'a sigiɲɔgɔn kafiri hakɛ kɔlɔsi alakira y'o de fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam kumana n'i ye silamɛ ye i b'i yɛrɛ kɔlɔsi i b'i mɔgɔ ɲɔgɔn kɔlɔsi a tigi ye silamɛ ye o kafiri do a ka kan ni bonya min ye o k'a ye kana to i k'a tɔɲɔ silamɛya y'an wele ka na nin de ma n y'a fɔ ye siɲɛ caman silamɛya alakira delila k'a fɔ a bɛ Bukhari ni Muslimu kɔnɔ jakuma kelen kama ala ye muso dɔ don jahanɛmɛ na a ye jakuma siri a ma dumuni d'a ma kɔngɔ ni minɔgɔ y'a faga ala ko maa o maa t'i hinɛ
o tɛ silamɛ ye ale yɛrɛ ala tɛ hinɛ o la muso selila a bɛ seli a bɛ sun a bɛ jaga bɔ a bɛ hiji se kun b'a ye a kun bɛ hinɛ silamɛw la mɛ a ye jakuma faga kɔngɔ na ala ko i ye ɲuman o ɲuman kɛ ne ala mago t'a la ala y'a kɛru jahanama kɔnɔ bɔn ala ye mɔgɔ jeni bakan kama o ala bɛ tila ka ordre di adamaden dɔ ma a ka adamaden dɔ ni bɔ mun kosɔn mana an ye denmisɛnninw lafaamu ninnu de la diinɛ tɛ taa hinɛ kɔ a tɛ taa makari kɔ fo an k'a yira mɔgɔw la ko silamɛya ye tiɲɛ ye o bɛ dɔn ni silamɛw jogo de ye mɛ ni jogo jugu yɛrɛ silamɛw la a fɔra silamɛw de bɛ ka mɔgɔw faga silamɛw de bɛ ka atataw kɛ silamɛw de bɛ ka mɔgɔw bagabaga bɛɛ hakili wulila bi silamɛya de tɔgɔ la o tɛ hɛrɛ ye silamɛya ma dɛ an ye nin de f'u ye ala sago aw sago ala ka hakili ɲuman d'a ma k'an bɛɛ laban ɲɛ sɔli ala rasul o tuma na an y'a bila yɔrɔ min na an bɛna ta ye an bɛna don baaraba in kɔnɔ i mana mɛn alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam a tɔgɔ bɛ fɔ bi ni maa faala kun don a yɛrɛ sara ka ban mɔgɔw kun tɛn'u yɛrɛ ɲini sa ni cɛnnikɛla kun don a sara ka ban mɔgɔw kun tɛn'u yɛrɛ ɲini mɛ n'i y'a ye hali bi mɔgɔw bɛ silamɛya la kira kun tɛ ɲigila gɛlɛn ye hasidi kun tɛ a ma mɔgɔw tɔɲɔ hali a yɛrɛ wolodenw a ye mɔgɔ wɛrɛw kusaya denw ye Fatima kun bɛ wugu si n'a bolo ye fo k'a bolo dulo ala kira denmuso ala yɛrɛ ko kira ma wa innaka la ala khuluqin azim Muhamadu ngalena Muhamadu jogoba b'i la mana ala ka hakili ɲuman d'a ma mɛ nin bɛɛ bɛ hakili de bolo adamaden hakili o de y'i ka fɛn bɛɛ ye hakili de y'an ni baganw bɔ ɲɔgɔn na o de la shayiru dɔ ko wa afdalu qismillahi lil mar'i aqluhu falaysa min al khayrati shay'un yuqaribuhu إذا أكمل الرحمن للمرء عقله فقد كملت أخلاقه ومعاربه نقول بالي إذا أكمل الرحمن للمرء عقله أما توتي أفضل قسم lahi lil mari aqluhu ko ala bi tila fɛn min kɛ jɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko ala ti foyi tila jɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko a b'i sɔn na min ka bon hakili ye hakili ye tulonkɛ fɛn dɛ falaysa min al khayrati shay'un yuqaribuhu foyi tɛ ala ka hɛrɛw la ko nin ye ala ka hɛrɛ min ka surun n'ala y'i sɔn hakili ɲuman na o de ka bon a bɛɛ ye a seginna a kan iza akmala arrahmanu lil mar'i aqlahu ni ala ye adamaden min hakili dafa faqad kamulati akhlaquhu wa ma'aribuhu bi kana siga bilen dɛ o tigi ka ɲini fɛn bɛɛ ala y'a bɛɛ d'a tigi ma a ka fɛn bɛɛ dafara hakili ala ka hakili ɲuman d'a ma hakili tɛ tulonkɛ fɛn dɛ bɛɛ bi si bi i hakili ti tiɲɛnen don mɛ an ye nin fɔ san caman dɛ fantanya bi Mali la nka Mali lafiyalen don ka kɔrɔ kɔni n'i ye daraka dun i bɛ tile kɔngɔ na i kɔnɔbara t'a fɔ maa si ye i parilenba bɛ n'i sigi ka sɔrɔ kɔngɔ bɛ n'i fa mɛ foyi tɛ yen Bamakɔ yan ni sisan tɛ i bɛ siran dɔrɔn i dalen jakuma dɔ kana bɛn i kan i b'i kun da i ka donni kan yanni i ka jatigila sɔrɔ i bɛ si ye foyi t'i sɔrɔ Bamakɔ yan o kuma anw ye wele da an sɔn bɛ ne ye yɛlɛmɛ na ka kira ka kumaw fɔ ka ala ka kumaw fɔ ka jogo fɔ ka jogo fɔ u ko a y'a fa
o jogo silamɛya ala la ilaha illallah de ye silamɛya ye ɔhɔ n'i selila ka ban a banna ɔhɔ jogo ko kuma n'i selila a banna a kɛra i n'a fɔ jugu si ti jamana yɛrɛ la Hayidara kelen ko fugu u taara faamaw fɛ yen n'a ma nin ka wajuli interdit nin ma ɲi dɛ nin bɛna fitinɛ wuli dɛ ko jɛnɛyakɛla t'i don alijinɛ na ko sunguruba fa kafiri ko produit mu man ɲi ko Messi kana don a ye nin ka wajuli dabila dɛ a kɛra maakɔ de ye faama yɛrɛw m'a ɲɛɲini u ko aya ko wajuli dabila an y'a dabila n ko an bɛ ala kɔnɔ amin a y'u ɲininka ne ye kuma kelen jumɛn fɔ ko seli tɛ silamɛya ye ne ye kuma jugu jumɛn fɔ mɔgɔ minnu ye lamɔ jugu kɛ hali n'u bɛ seli hali ni alimamiw don ala de ye bi jira n na ko ye a ma ja dɛ faamaso si ti yan ne ma minɛ ka taa yɔrɔ min a y'u ɲininka jeni ka juru kunbɛn na ko mun na a ye jogo dilan bi a tɛ nin ye e kun bɛ taa minisiriw fɛ yen fusa ka t'i sigi k'i ka kuma fɔ ka taa n'i yɛrɛ ye o bɔra la o don ne taara minisiri dɔ fɛ yen fuyelikɛla b'a daminɛ kabini escalier la fɔ bili kan ne ko an labanna ta ko a bɛ ɲɛ a bɛ segin fɔlen ma o minisiri yɛrɛw t'u hakili kan bilen i bɛ fu ye de fuyeli t'a ɲɛ dɛ i ka fɛngɛ telefɔni o bɛ minɛ i na o bɛ tila ka taa don n'i ye da dɔ fɛ ni fɛn dogolen b'i bolo o bɛ kulo ko fɛn b'a bolo dɛ o bɛ t'i don o da fɛ monsieur le ministre a gɛlɛyara dɛ mais Hayidara ye nin fɔ kunun a ko a y'o suspend bi a bɛ cogo di paturukɛlaw bɛ si u ɲɛna polisiw gendarmew mana mobile mobile e bɔra mini e bɛ taa mini mun b'a kun Mali sera o ma bi mais ne y'a fɔ dɛ a ko a tɛ ko ka ne fa nka ala ye ne to yan fɔlɔ nka a kɛra ne ɲɛna dɛ an y'a bɛɛ ye sa Manil Force Manil Jabbar Manil Muhi Manil Mumitu Manil Nasir Manil Kefi Wahed La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Allah de fɔ ala ɲɛ bɛ tiɲɛ na ni mɔgɔw ye tiɲɛ janfa ala t'i tiɲɛ janfa ayi o t'a janfa Hayidara silamɛya tɛ baarada ye ko e kun ye silamɛ ye e b'i sigi non silamɛya nana de ka diɲɛ dilan mais anw ta ma se ka foyi kɛ an y'an si bɛɛ kɛ yan ka furakɛ chrétien dɔgɔtɔrɔsow de la chrétien ye combien de pourcent ye yan i bolo si dɔgɔtɔrɔso kelen na ko Mali silamɛ 95% sera k'a jɔ a bɛ min anw ye silamɛya kɛ ka mɔgɔw ta minɛ ka dun ka tile faamaw ka bureau da la a banna la o tɛ o silamɛya baara de bɛ kɛ a nɔ bɛ bɔ an filɛ o kira de ka kɛnɛ kan kira min nana baara kɛ ka mɔgɔ b'o fɛn na min ye kabako ye kira ka mujiza dɔ ye ka magangaw bɔ dulɔ min na ni mɔgɔ ye dulɔ min a bɛ se k'a bila o nka dulɔji den o ka dulɔ bila o ɲɔ kabako tɛ o kɔrɔ ye di e mɔkɛ bɛ dulɔ min dulɔ b'a joli la o den ye fa ye dulɔ b'o joli la e fa bɛ dulɔ min
o tilala k'e sɔrɔ n'a ka dulɔ joli e yɛrɛ nan'i min o de ye dulɔji den ye o bɔgɔ ko dulɔ min na dɛ mais alakira nana sallallahu alaihi wasallam bere t'a bolo muru t'a bolo tama t'a bolo kumakan duman mɔgɔw nɛgɛni sira ɲuman jirali dalilu jirali ka se ka dulɔ min dabila ka dulɔ daga ci maga kabako tɛ yen min bɛ nin bɔ mɔgɔw bɛ ɲinɛ nin de kɔ an b'o Mustafa ka kɛnɛ de kan silamɛ bɛ hinɛ de maa o maa tɛ hinɛ hali a tɛ fɔ i ma kafiri parce que hali kafiri dɔw bɛ hinɛ o la Mɔhamɛdi Tarawele donna an ye walanda in kɔnɔ nɛnɛ bɛ ka na dɔɔnin nɛnɛ tɛ garibu minɛ sa nka mɔgɔw fɛnnen don dɔɔnin na walamma jaa shahru rabiul awwal a ko tuma min na sa alakira jɔra Allahu Ta'ala jɔra Muhammadul Mustafa nali kan ala jɔra ka a bɛna diɲɛ saniya arabu bi waso ko Muhamadu bɔra olu de la nka n'u wasora a fɔ ko e ka kusu ye k'o de ye Muhamadu b'u la o kɔrɔ ye di ala ka kira t'i ci yɔrɔ si fɔ minnu ka ta tiɲɛ mana bonya bɛɛ ta ye aha n'i y'a mɛn dɔrɔn ko kira cir'u ma o b'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ ka kusu ye diɲɛ bɛɛ ka kusa maa min ye ala kotali la mɔgɔw tɔɲɔli la sira bilali la kira bi ci olu de ma a faamuna o tuma na alakira a ye arabuw ye ko tiɲɛna a ko n bɛna kira ciw ma o kira nali o kɔnɔbara sɔrɔli o kɛra nin nkalon in na minnu ko mawuludu t'i bɛn ko an bɛ kira kɔnɔbara tali fɔ k'o tɛ dangadenya yɛrɛ ye i k'i fa wololi fɔ wa an ye jo d'u ma dɛ tiɲɛ don i fa so fa jɛnɛyakɛla n'i y'o wololi fɔ e ye dangaden ye nka sɛbɛkɛ fa faso jɔ fa don o don diɲɛ yɛrɛ mako b'o de ka histoire la k'a wolola tuma jumɛn Da Mɔnzɔn Bitɔn Kulubali a t'a kalan ekɔli la u wolola nin hakɛ in na u sara nin hakɛ in na o tɛ silamɛya kuma kɔni parce que u ye fɛn kɛ Nabilayi Isa a ba kɔnɔ tacogo ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko an k'a kalan don o don a jigin cogo Isa bange cogo a ba fɛ ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ ko an k'a kalan don o don mais Seyidul Kawunayin Seyidul Huda o bangeni fɔli k'o de ye dangaden ko an k'an da de u faw ta tununa cogo min na Mustafa ta ka tunu ten a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ ala yɛrɛ de ko a tɛ se ka kɛ o tuma na aw ni ne sigilen bɛ o kɛnɛ de kan ala ni mɛlɛkɛw u bɛ ka k'an seere ye foyi m'an se yan alakira kanu kɔ aha foyi m'aw se yan ala kanu kɔ sabu ala ka tiɲɛ min bɛ fɔ aw ye min b'a fɔ a jogo b'o la a bɛ fɔ aw minnu ye a jogo dɔw b'aw la aw jɛnna n'o ye ko an b'o lamɛn ala kama a bɛ fɔ o de ma ala ka mɔgɔw o tuma na baraji min bɛ ka sɛbɛn nin zanga in na ala de b'a da dɔn nin ye seereya ye aw ni ne ye lahara ala ɲɛ kɔrɔ nin dose tayɔrɔ a tun b'a kanu k'ale dugu ka jɛ k'an to yan an ka seconde bɛɛ jatelen don a kelen tɛ perdu a kelen tɛ perdu n bɛ fitinin min fɔ yanni an ka don ye an ka tilefɛ denkundi
n bɛ fɛ k'a fɔ faamaw ye anw jɛnna n'a ye mɛ n bɛ fɛ u ka min faamu bagabagali o bɛ se ka kɔɲɔ bali bagabagali o bɛ se ka fɛti bali nka bagabagali o tɛ se ka diinɛ bali dɛ mawuludu ye anw ka diinɛ de n b'i fa tɛ dɛ n'i ye 100 fa 1000 b'a kɛ ayi an ti bagabagaw ka bagabaga k'an bɔ ala fɛ ka bagabaga ka an k'an ka taa sira bila la an bɛ taa jɔ ala la an bɛ fɛ mali faamaw ka nin de faamu u ka nin faamu kosɛbɛ ko anw ka diinɛ an t'a to foyi ye an ti sira foyi ɲɛ ni saya don an bɛ don a la k'an ka ala ɲini non ba u ka da la an ka mawuludu kɛli foyi tɛ se k'a bali kabakolotigi kelen bɔ u kana bagabagalikɛla lamɛn bagabagali ka n'u siran ni bagabagali kɛra i bɛ se min na o kɛ k'a kunbɛn mɛ diinɛ t'i dabila ko dɔ ye bagabagali kɛ o kana jigin u kɔnɔ sisan salo ɛriba i nana kaburuya zura la dɔw taara u y'a dun u tɛ se ka fɛrɛ mɔgɔ ninnu ma u ye bɔmu de bila mɔbili kɔnɔ ka mɔbili jɔ sira kɛrɛ la u taatɔ ziyara la ka bɔmu éclaté ka ninnu ka mɔbili fɛngɛ ka mɔgɔ caman faga mɛ muso taafetigi a sen de tigɛra k'a fele fɔla pasanin dɔrɔn de b'a la bɔmu fɛ muso in bɛ k'a fɔ Isaafu ye ala Isaafu tɔgɔ ye di dɛ ambulance pompier a bɛ muso sen tigɛlen ka bɔ a la a bɛ k'a fɔ ambulance tigi ye k'a ka kɛ ala kama ani Seydina Huseni kama u kana taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ko nin kɛra juguw fɛ k'olu tɛ ziyara de kɛ k'u ka taa n'a a banabaatɔ ye a ka taa sa Huseni kɛrɛfɛ u kana taa furakɛ dɛ muso taafetigi a sen de tigɛra ka bɔ a la bɔmu fɛ a ko u kana a bɛ kɛ k'u deli k'u k'a kɛ ala kama ani Huseni kama k'u kana taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la k'u ka taa n'a ye Huseni kaburu la c'est-à-dire ko bɔmu y'ale sen tigɛ k'o tɛ se k'ale bali a ka danaya kɛli ma an bɛ fɛ k'o de fɔ mali faamaw ye bagabagali tɛ dɛ n'i ye tasuma bila ani mawuludu cɛ bilahi a b'an jeni an bɛ mawuludu kɛ u kan'u yɛrɛ tɔɔrɔ ni bagabagalikɛla ye bagabagali kɛ n'olu bɛ se ka min kɛ u k'o kɛ u k'a tɔ to ala bolo dɔ bɛ se ka ban ne ka diinɛ na ko fɔ ne ka bɔ n ka diinɛ na u y'i fa u m'i fa i ti sa a y'a fɔ faamaw ye k'u kana siran mawuludu kɔni u k'o to a tigiw bolo anw m'a fɔ u ti maa fa dɛ ayi anw pɛrɛlen don fɛn o fɛn mana kɛ anw ka diinɛ na anw na o bi bɛn anw ma mɛ anw ka diinɛ de ni dɔ bɔra ye dɔ bɛ na ni dɔ bɔra ye dɔ bɛ na dɛ o t'an siran n kun bɛ fɛ ka nin dakurunya kelen dɔrɔn de fɔ mawuludu y'anw ka diinɛ ye sabu ko bɛ daminɛ a daminɛ de la ala ko Mamadu n y'i cili kɛ dafɛ bɛɛ ka hinɛ ye mɔgɔ bɛ se ka ci n'i ma bange a bɛ daminɛ bangeni de la ala ni ce ko a ye kira di anw ma foli in ye nin de ye ala de ko kuranɛ kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Mamadu ne m'i ci foyi kama fo diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ
o kuma na ala ye bonya fɔ an ye ko anw bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o kuma na an b'an da de an k'an ka ala fo o kuma na ala kira bangena su in na ɲɔgɔnna na o kuma na su in na ɲɔgɔnna na anw k'an k'a fɔ ala ye i ni ce an ka kisi dili la an ma mawuludu ye nin de ka ala fo a ko a ye min k'an ka kisi ye a sɔrɔla bi ɲɔgɔnna de la ko ala i ni ce o kuma na an bɛ ala de ka so fɛn o fɛn mana an sɔrɔ yan o b'an sɔrɔ ala de kama kira de bɛ sɔrɔnɛli don ni tɔɔrɔ min y'an sɔrɔ yan kira de b'an sɔrɔnɛli don o kuma na an bɛ sira kan ka ban ala k'an dɛmɛ ala k'an kisi ala ka jamana kisi jugu ninnu ala k'u bin u ka dingɛ kɔnɔ ala kira bonya kama sɔli ala rasul na ولم تزال السيدة تشاهد من غرائب معجزات أمور نورانية أكو مسغربا ما ولسا نو سيدة آمنة على كرا بامسو أجنني واتي سرونيالي ni cɛw cɛ ni diɲɛ hinɛ ani lahara hinɛ a ko kabako tora kabako dɔ bɛ tɛmɛ dɔ bɛ na mɛlɛkɛ dɔw bɛ na olu bɛ taa mɛlɛkɛ groupe wɛrɛ bɛ na dɔw bɛ couleurs bɔ c'est à dire kabako kɛra kira bangedo a ka bon hakili ma na وذلك في ليلة اثنين من بعد إشاء إلى طلوع لمعة الفجرية أكوي كادو نينجرا ندنجو دوفه نو بشيرو نالي kwa wati tara fajri magena aha فأخذها المخاض ako yorola تيننا مسغربا يمنع ووضعته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ كالبدر ليلة التمام أننا بلبل باين دا كنكا أيلنا ما أبغى كيلي إبا فوكالوت لتناني شو على رسول الله عليه وسلم نعم ويجب علينا معشر الحاضرين والسامعين القيام إلى ذكر مولده الشريف تعظيما لقدومه ذاته البهية أها كوابي نيني أنفسا منو ندلوبانغانا ني منو مبيا على كرا بانغينينا بكا وليكا جو بونيه كما على كراي كيشين نما باما aha aywa abangena kira bangena sa abangena mamadu bangena sa abangena kira bangena sa abangena kira bangena sa abangena aywa abaka ngani yawsi inshallah anga duwa folo ma ma bi kenenka ani minu makene soro dorura kama mbanyine ala fi Allahu akbar sebe ala mi ala ka ke ala krengam ka ke manyuma minu mbanjela kama hamim mimbi awni nena ala mudla amin ala so ambi joro fɛn fɛn na ala ka don an na amin ala sɔn an bɛ min fɛ hɛrɛ la ala k'o d'an ma amin an ka jamanaw ala k'u kisi amin an ka jamanaw ala k'u kisi amin ala ka hɛrɛ don jamanaw kɔnɔ min bɛ fara o kan minisiri y'a ɲini mawuludu bonya kama ani mawuludu karama kama ko a bɛ fɛ ka soboliba dɔ kɛ mawuludu tɔgɔ la soboli kɛnɛ na dimanche o don wa dimanche don soboli kɛnɛ na dimanche don mawuludu tɔgɔ la ko a b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bamakɔ sobolisi kɛnɛ kan ko a bɛna so boli kira bangeni tɔgɔ la o ye ko duman ye o tuma na ala k'o yira n na o tuma na a bɛ ŋaniyaw siri i bɛ min yɛrɛ fɛ tigitigi o jira ala la ni ala sɔnna
ibe ala jɔyɔrɔ ye. siga t'a la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنا منسري نانا على كدوه مني. أبرم منسري أنصرويا. أيوة نوع مرة على كاسرة. أيوة بني بكر مولود دولا. على كهرة كانوا على كانوا سبوا على كانوا وطن على كوكا فنجيد على كراب بني كمان صلى على رسول الله. Aidaranana kira joyoro fadien. Aidaranana kira joyoro fadien. Aidaranana kira joyoro fa. Madani dengenana kira joyoro fa. Baninana kira joyoro fa. Basita wolode ala iye joyoro fa. Baninana kira joyoro fa. Makoroba wolode iye jigilufa. Ajara furu chane bi bani wele. Tanti Fatuma furu chane bi elema. Aisha furu chane bi bani wele. Tanti Alima furu chane bi bani wele. Ininche Aidaranana kira joyoro fadien. Wali bolo funu na bidati gilukun. Mamadu dina jigi e kira na kolu e. Ali ni kira te dugu kolo kambi. Kira bona ubi dugu kolo kambi. Ni dina bina kira kwa fe ambi. Mamadu bona ubi wani dina injo. E dina kwa iye kira joyoro fa. Iye kira joyoro fa wili kajowula. Edenana wili kajoluke. Chogomi dina bijoni tinye kumauye. Edenana wili kajowuke. Chogomi dina bijoni nyogo kanunu ye. Dina bina lebu kolonkono. Shirifike injigi na kata dine nofe. Aye dina ita kabo kolonkono. Sabuni dina biwaso koni jogode. Jogo nyuma mintu meko ni dine kono. O jogo nyuma ba ukumbina kabo dine ina. Baninana olu jodine na. Jogo nyuma segina mamadu dine la. Edenana neko dine kono. Ina na soro kongo bidine na. Sabuni dine bibalo silam e jamala. Maukunye koni dine inye. Mogo chamatu madala kosira nyumando. Kada dine tigi ukawale. Aidara eka kote mogo bolo na soro la atumi mau bolo sizamba soro atumbana. Aidara ko abe ala bolo. Aidara eka kote mogo bolo na soro la. Ne ni fo asan ka jande. Mais akeri na fo mogo ma lame. Mogo mago makala. Allahu akbar. Bente yoro yoro. Islamiyati. Allahu akbar. Sigatola. Jamakulu nama ben. Nam. Ala ta o deme. Allahu akbar. Mingo aye jogo de la jogo e dine.
n'u ko an k'a faga jogo cɛna minnu denw bɛ ka faga bi olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni siga t'o la Haidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo